N bɛna fɛn dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ bi. N'i y'a kɛ diɲɛ muso o muso la, bilahi, o muso kelen bɛ sigi i kun. A tɛ tɛmɛ o kan. Ayi, siga tɛ nin na dɛ. Diɲɛ muso o muso, n'i y'a kɛ ni a tɔgɔ ye, o muso kelen bɛ sigi i ka furu la, wa danfɛn tɛ se k'o bali. I y'a faamuya? A faamuna. Jarakɛ, cɛ caman bɛ yen bi, u degunnen don, u curunnen don. Siga t'o la. K'a sabu kɛ muso jugu ye. Walahi Ala. Muso jugu man ɲi dɛ. A man ɲi. Nka jarakɛ, bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. U ko cogo di? Waraba mana farinya cogo o cogo, n'a sela k'a koro k'a don sinzan kɔnɔ, aa, a n'a ka farinya bɛɛ, a bɔ man di. Bɔcogo t'a la dɛ. Walahi. A bɛ faamuya? A bɛ faamu. Ɔ, o cogo kelen na, n'i bɛ fɛ k'i muso karaba, a kana se ka bɔ i ka furu la fiyewu, Ayi. Muso kelen in ka sa i ka furu la, kuranɛ aya 2 bɛ yen. A fɔ. N b'a d'i ma bi. Diɲɛ danfɛn o danfɛn y'a kɛ i muso la, bilahi, muso kelen in bɛ sigi i ka furu la, wa bɔcogo foyi t'a la. Alahu akubaru. O ye waraba bilanen de ye sinzan kɔnɔ. Ya Ala. I hakili to nin na. Siga t'o la. Ne ye nin fɔ a mɛnna. Tiɲɛ. An ka segin kuranɛ ma ka baara kɛ ni kuranɛ ye. Dekun o dekun bi adamadenw kan, kuranɛ minɛbaliya de don. O dun. Bilahi. Siga t'o la. N'an ye baara kɛ ni kuranɛ ye, tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bi an kan, dekun o dekun bi an kan, Ala bi sɔn, a bɛɛ bi wuli. Pewu. Ne ma deli k'a f'e ye A walawala. n ko nafolotigiya sababu bi kuranɛ kɔnɔ wa? A b'a kɔnɔ. Ka adamaden ka dekun wuli, n k'a sababu bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? A b'a kɔnɔ. E Ala, fayida in kuncɛyɔrɔ la, jarakɛ, n bɛna o dalilufin kirikiri d'i ma nafolo ko kan. N'i y'a kɛ, bilahi, i bɛ nafolo mara. Ya Ala. I y'a faamuya? A faamuna. O tuma na, garibukɛ kumakan don. Kuranɛ aya 2 min filɛ i ɲɛ kɔrɔ, innahu ala raji'ihi laqadirun fama lahu min quwwatin wala nasirin. Jarakɛ, papiye jɛma dɔ ɲini, i ka kuranɛ aya 2 in sɛbɛn. Ninnu bɛ suratu tɔlaki kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. A sɛbɛn papiye jɛma kan, i b'a fɔ a filɛ i ɲɛ kɔrɔ cogoya min na. Isimu sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ min na, muso tɔgɔ sɛbɛn yen. I y'a faamuya? A faamuna. Kana fili k'i tɔgɔ don o la dɛ. Ayi. N'i y'i tɔgɔ don na, jarakɛ, i mako sala. Siga t'o la. I y'a faamu? A faamuna. Ni e y'i filila k'i tɔgɔ don na, e de bɛ tugu muso nɔfɛ cucucu la, i b'a fɔ wulu n'a tigi. A, o man ɲi. O man ɲi dɛ. Ayi. O tuma na, n'i y'a sɛbɛn nin cogoya la, muso tɔgɔ don ha 2 in kɔnɔ, i k'a datugu. Nin ye dɔnni de ditɔ ye i ma. A tɛ tɛmɛ o kan. Anw ti yan manamanakan fɔ la dɛ. Ayi. Anw ti yan kirikarakan fɔ la dɛ. Siga t'o la. Jarakɛ, an ye dɔnni min kalan, n'an b'a dɔn, an b'o de di adamadenw ma. N'a sela k'a ta ka baara kɛ n'a ye, dekun min bɛ e yɛrɛ kan dɛ, i bɛna bɔ a kɔnɔ. Kuma in bɛ faamuya? A bɛ faamu. O tuma, i hakili to a la. N'i y'a sɛbɛn nin cogoya la papiye jɛman sanfɛ, ka muso tɔgɔ don haw 2 in kɔnɔ, jarakɛ, i bɛ papiye jɛman in kurukuru, i bɛ dingɛ senni sa i ka so kɔnɔ, i bɛ taa papiye in sɔɔri dugu jukɔrɔ, i bɛ gabakuruba dɔ ta ka na da a da la. O ye muso in kɛlen ye i ta ye. A filɛ koyi. Foyi tɛ se ka kɛ sababu ye bilen min bɛ se ka muso in bɔ i ka furu kɔnɔ. Danfɛn si tɛ se ka o muso kelen bɔ e ka furu kɔnɔ. O kuma tɛ. Ala ta kɔfɛ. Walahi Ala. A ye nin minɛ, a ka baara kɛ n'a ye. A barika Ala. Cɛ caman mako sala bi. Taamaden caman bɛ yen, u taala wari ɲini na. Jarakɛ, u mako sala k'a sababu kɛ muso ye. Pewu. Muso ye cɛ caman ka adamadenya don bɔgɔ la. Walahi Ala. Muso ye cɛ caman ka nafolo tiɲɛ. Kojugu. Muso kɛla sababu ye ka cɛ caman ka baara tiɲɛ. Joona. N balimakɛ, ne bɛ to k'o de fɔ an ka taamaden ninnu fana ye. N'i taala tunga na, kana muso dɔ ye ten k'i ɲɛbɔla a fɛ k'i b'a furu ka kɛ i furumuso ye, k'a sɔrɔ i m'a lajɛ fɔlɔ. Jarakɛ, a kana kow k'aw kunfɛ dɛ. N'i bɛ don ko o ko la, a lajɛ i ka sɔrɔ ka don a la. Walahi, a ɲɛɲini. Ala k'a faamuko ɲuman d'an bɛɛ ma. Mɔgɔ min mana baara kɛ nin ye, Ala ka barika don a la. Ala k'o kɛ Alaya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli. O la, jarakɛ, muso jugu man ɲi. A man ɲi. Muso jugu, o ye sitanɛ de ye. O dun. E m'a ye hali kira, kisi nɛmɛ b'a kan. A ye kumakan dɔ fɔ a ka hadisa la. A ko cogo di? Muso jugu taamasiyɛn na, surtout surtout muso min bɛ dilan tigɛ a cɛ la. Alahu akibaru. Ko k'a daminɛ o sufɛla la fo ka taa se dugu jɛli ma, ko mɛlɛkɛw de bɛ si ka o muso masina daga. Walahi. Yala Ala kana nin bɔ an den na. Amin. Ala k'o kɛ alaya kama. Amin. Sɔli ala rasuli. Wasalim. O la jarakɛ, n'an bɔ yen na, n bɛna n ka layidukan timɛ. O ye jumɛn ye? Maa minnu bi boli boli la kɔrɔn ni tilebi, bani ni baba, ko fɔ an ka nafolo sɔrɔ, n bɛna sababu wulibali dɔ d'i ma Alahu Taala ka kuranɛ kɔnɔ. Cɛ o cɛ bi fɛ i ka nafolo sɔrɔ, muso o muso bi fɛ i ka nafolo sɔrɔ karabali yɛrɛ la, teliya la, k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ si gasi la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, k'a sɔrɔ i ma sitanɛ baara kɛ, n balimakɛ, nin lamɛn. Jarakɛ, kuranɛ y'a bɛɛ de ye sa. Walahi Ala. Mɔgɔw de ti kuranɛ si dɔn. U t'a dɔn. Kuranɛ kalanninjɛ ani bɛ kuranɛ dɔn ti kelen ye. U tɛ kelen ye. N'i ye kuranɛ jigin k'a ban, i bɛ tila ka gɛrɛ gindo dɔnbagaw la. Kojugu. Olu k'i kalan kuranɛ siriw la, kuranɛ mako ɲɛyɔrɔw la, a n'a mako sa yɔrɔw la. Walahi, a bɛ fɔ o de ma ko dɔnni. Siga t'o la. O la jarakɛ, maa min bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ a caman, n bɛna n'i ye kuranɛ sura dɔ la, u b'a fɔ min ma ko suratul waki'a. Ni nin kuma in fɔla, dɔnnibaaw dusukun bi yɛrɛ yɛrɛ kojugu, sabu u b'a dɔn min bɛ sura in na. Walahi, u b'a dɔn. Suratul waki'a, waliju caman de tɛmɛna minnu balola a kan ka sa a kan. Ya tigi Ala. N'i ye waki'a dɔn, e Ala, fantan ti bɔ e la fiyewu. O kuma t'a la. N'i ye suratul waki'a dɔn, balo ti ban e ka jiginɛ kɔnɔ. Ayi, o tɛ kɛ. Mais min y'an sɛgɛn dɔrɔn, kuranɛ dɔnbaliya de don. Walahi, o don. An ka gɛrɛ dɔnnibaw la, u k'an kalan kuranɛ siriw la. Ala ka diɲɛ ye. O la ne balimakɛ, ni e bɛ fɛ ka nafolo baara kɛ, suratul waki'atu de b'a kɛ. O b'a kɛ. N'an k'o ma suratul waki'ati, ale bɛ kuranɛ kɔnɔ, kuranɛ nafolo so yɛrɛ don. O dun. Siga t'a la dɛ, kira yɛrɛ de kumana a kan. Muhamadal Mustafa, ale kumana iza wakati kan. Walahi Ala. Kira ko a ka sabaw ma ko a ye iza wakati sura in, a y'a kalan k'a dɔn, a y'a denw kalan a la. Alimuha awladakum. Konate. A y'a denw kalan a la dɛ. Walahi Ala. A ye nin sura in kalan a k'a dɔn, a ka tila k'a denw kalan a la. Sabu nafolo sura yɛrɛ de ye waki'a ye. O dun. Bilahi. Siga t'o la. O hadisa caman bɛ yen. Ala. O la jarakɛ, anw ye nɔgɔya kɛ baara in na. Kojugu. I bɛ diɲɛ fan o fan, i bɛ diɲɛ dugu o dugu, n'i bɛ fɛ an ka nafolo baara kɛ ni e ye, ni Ala ka kuranɛ jɛlen ye, a baara bɛ kɛ 30,000. Nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Est-ce que kuma in bɛ ka faamu? A faamuna. Jarakɛ, i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ, ani i ka sɛden 3 sɔngɔ, sabu ale saraka ye sɛden 3 ye. Konate. N'i ye 15,000 n'i ka sɛden 3 sɔngɔ sara, i b'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ci an ma. An bɛ baara kɛ. O bɛ kɛ. Baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye Konate ka iza wakati nafolo baara kɛ, a jaabila, o tuma i b'i ka wari tɔ sara ani i se ye bonya min ye ka fara a kan. A tɛ tɛmɛ o kan. Ala, ni Konate tɛ diɲɛ bɛɛ, e bɛ nin mɛn karamɔgɔ jumɛn da? Walahi Ala, i t'a mɛn. Karisa, anw bɛ baara kɛ nin na, mais dɔ sara fɔlɔ, an bɛ baara kɛ, n'a jaabila, i b'i ka wari tɔ sara ani i se ye bonya min ye ka fara a kan. Tiɲɛ. Cɛ joli joli ye an dɛmɛ nin kumakan in kan? Aya, a ka ca. Muso joli joli ye bonyabaw kɛ anw ye baara in kɛlen kɔfɛ? A ka ca. Jarakɛ, da tɛ se ka mɔgɔw ka ko kɛta bɛɛ fɔ. Walahi, a bɛɛ tɛ fɔ. O de la Seyidina Ali ko. A ko di. Ko lisanuka asaduka in lam taakuluhu akalaka. Ko adamaden nɛn y'i ka waraba ye. Tiɲɛ. N'i m'a dun, a b'i dun. Walahi Ala. N'i bɛ kuma, kan'i ka dɔnta bɛɛ fɔ. Ayi. Kana fɛn o fɛn b'i dusukun na, kan'a bɛɛ fɔ dɛ. Ayi, a bɛɛ tɛ fɔ. Kuma bi adamaden dun. Kojugu. O kɔrɔ ye nɛn de bi adamaden dun. Walahi Ala. Ala k'an nɛnw sabati. Amin. An bɛ min fɔ, Ala ka barika don a la. Amin. O la, mɔgɔ o mɔgɔ mako bi garibukɛ la, n'i bi fɛ ka iza wakati nafolo baara kɛ, i bɛ weleli kɛ an ka telefɔni nimero la. O ye plus 223 72 24 02 98. O dun. Nimero in faamuna? O dun. N bɛ segin a kan: plus 223 72 24 02 98. A faamuna. N'i ye weleli kɛ nimero in na, jarakɛ, sisan i ni karamɔgɔ Konate bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni Ala ka jɛn ye. Ni min bɔla o la, o bɛ kɛ e ɲɛna, a bɛ kɛ Ala ɲɛna. Kɛnɛ kan ko dun. Bilahi. Tiɲɛ. Ayi, foyi ti bɔ ne da n ti se min na, n ti min dɔn. O kuma t'a la. A maloya de bi ne na ka fɛn bɔ n da n tɛ se ka min kɛ. Walahi. Hɔrɔn ti sɔn o ma. Ayi. Jarakɛ, i jija, fɛn o fɛn bi bɔ i da kɔnɔ k'a fɔ adamadenw ye, a ka kɛ tiɲɛ ye. En tant que a bi f'i ma ko karamɔgɔ, i jija, i bɛ min dɔn, kuma o kan. Dan i ka dɔnda la. A banna. Ee, n b'a bɛɛ dɔn. Jarakɛ, siran o ɲɛ dɛ. Mɔgɔ min b'a fɔ ne bi s'a bɛɛ la, ne bi se k'a bɛɛ kɛ, ne b'a bɛɛ dɔn, siran o tigi ɲɛ. Walahi. A bɛ faamu? A bɛ faamu. Adamaden, kuma ka dan i ka dɔnni dan na. Siga t'o la fiyewu. N'i kumana ka dan i ka dɔnda la, i bi mɛn, i ti lebu. A faamuna. Mais ni e de ko e bi s'a bɛɛ la, ni min nana k'a kunkolo b'a dimi, e k'o fura b'i bolo. Min ko kɔnɔdimi b'a la, k'o fura b'i bolo. Min ko ko a mugulen don, o fura b'e bolo. Min ko garisɛgɛ ko, o fura b'e bolo. Ko o ko mana na, hali ni min ko a sala, e b'a fɔ a ka wari di dɔrɔn k'i bɛ su lakunu. O moriw de bɛ an fɛ yan o. A ka ca. N'i ye wari kun yira u la, u b'a fɔ u bɛ se diɲɛ ko bɛɛ la. Walahi Ala. Hali n'i ko i balimakɛ dɔ sala salon na sini, n'i ye wari kun yira u la, bilahi, u b'a fɔ i ka wari di dɔrɔn k'a bɛ wuli. Siga t'a la fiyewu. Nkalontigɛla de cayala ka tɛmɛ tiɲɛfɔla kan. O de la adamadenw siranna. Walahi. E b'i ka wari di i mako kama, mais n'a fɔla e b'i tilen ka wari di i mako kama, mais a tɛ ka ɲɛnabɔ. A tɛ ɲa fiyewu. O ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. O la jarakɛ, toujours ne bɛ to ka dugawu kɛ, maa o maa ka sababu bɛ ne bolo ko ne bɛ se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya la, yarabi Ala k'o tigi ɲɛsin ne ma. An b'o ɲini Ala fɛ. Yarabi, maa o maa ka sababu bɛ ne bolo ko ne bɛ se k'a dɛmɛ, Ala k'o tigi ɲɛsin ne ma, n k'a dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya n'a ka tɔɔrɔ kɔnɔ. Ni Ala ka jɛn ye. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Amin. Ala k'an ka hamiw dilan. Amin, amin. Ala k'an ka gɛlɛya wuli. Amin. Ala k'an ka tɔɔrɔ wuli. Amin. Ala k'an sagow kɛ an ye. Amin. An bɛ min ɲini Ala bolo, yarabi Ala k'a latigɛ an ye. Amin. An bɛ min ɲini Ala bolo n'an ka hɛrɛ ba